Initiative Dakra nin kɛra waleya ye min bɛna kunbɛnni kɛ dantɛmɛ waleya la an ka jamana ninnu kɔnɔ kami a kuma fɔra kunu ŋunuŋunu caman baara Burkina Faso ora y'an sen fa bi ka taa Muntamu Kani fɛ kibaruya jɛsɛso min l'Express du Faso ye ale y'o ɲɛmɔgɔ ye a b'a fɔ n ye ale ka hakilinata ye min ye ni jɛnkulu nin kan. Fanga nin kɛlɛ nin plutôt a bɛ jigira fo hali sisan yɛrɛ a sera Benin a sera Togo a sera Côte d'Ivoire donc a yiralen bɛ k'a fɔ ko o dugu ninnu bɛɛ tɛ se ka sigi tuguni ka kɔnɔni kɛ donc o kama n'o bɛɛ wulila ten n'an wulila ka ɲɔgɔn bolo fara ɲɔgɔn kan ne hakili la an bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ a la n'o tɛ dugu kelen ka ta Malara n'an bɛna se ka kɛlɛ nin kɛ et puis ka fanga sɔrɔ a la. Ale fɛ hakilina nin ka ɲi nka a ka siranya ye min ye a ko nin kana na laban i n'a fɔ G5 Sahel ta kɛra cogo min na ka ci ka bɔrɔtɔ. Ni i bɛ fɛ ka i yɛrɛ dɛmɛ ni i bɛ fɛ ka ko kɛ ni i ti sɔn k'i yɛrɛ ka moyen bɔ pour que ka a baara nin kɛ ni bɛ fɛ mɔgɔ dɔ b'a kɛ ka na i le dɛmɛ mais n'a tigi ma wari d'i ma i tɛna se donc a kɛlen bɛ komi o ɲɔgɔn dɔ kɛra G5 Sahel nin ma a bilara sira mais a kɔni ma se ma ka baara kɛ. Mɔgɔ caman bɛ kan k'a jira kami kunu ko jamana wɛrɛ sɔrɔsi ti don anw ka jamana na. K'a fɔ ko sɔrɔsi wɛrɛ dɔ bɛna na an fɛ Burkina non mais ni tɛ se fɛn min na ni mɔgɔ ko b'i dɛmɛ et puis mɔgɔ minnu tɛ bɔ yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ n'i y'a ta Burkina ni Côte d'Ivoire Burkina ni Mali Burkina ni Niger ou bien Benin Togo an bɛɛ ye kelen ye hali Togo kanw bɛ an fɛ yan an fana ka mɔgɔw b'o fɛ yan donc n'an ka sɔrɔsi bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn kelen kɛlɛ ne hakili la o ye fɛn ɲɛnama ye. Bobo Julasokanw olu fana b'o ka faamu t'a fɔ nin ko nin kan. Mais an bɛ bana dugu ninnu na dugu min b'an bila ɲɔgɔn na ka kɛ sababu ye olu fana kana fara o kan ka na an fara olu kan k'an kɛlɛ ka kɛ kun o bɛ nana an dɛmɛ o la ka sɔrɔ u bɛ nana an faga yɔrɔ nin donc an ma jɛn n'ale ye. Ko bɛ bɛn de n'a bɛnna y a même pas de problème mais est-ce que mɔgɔ min bɛna na ka bɔ jamana wɛrɛ nin est-ce que o b'an ka théorie sunɔgɔ wa mais n'o ka ɲi ka n'an dɛmɛ kɔnɔgoya la y a pas de problème o bɛ se ka n'an dɛmɛ mais ka na ne dɛmɛ ye mais a ma kɛ ne gbɛniya ye an tɛ se ka fara o kan. Burkina Faso premier ministre min tun b'o yɔrɔ la ale ye kangari gosi k'a yira k'a fɔ ko ni ko nana kɛ a ma taa anw ka jamana jimisira fɛ k'olu n'o sen bɔ a ra ni tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso.